Biye alamisadon ye septembre kalo tile 25 san 2025 foli tanuni ani waleɲuman dɔn ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Bamako News TV jabaranin sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna diɲɛ tɔnba min bɛ wele ko Nations Unies u ka lajɛba 80 sigira New York fɛ yen nɔ. O hukumu na an ka gouvernement ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga arabadon septembre kalo tile 24 san 2025 a signera ni lajɛ in kɛnɛ kan ani diɲɛ maabaw caman ye ɲɔgɔn ye u hakilinaw da jira ɲɔgɔn na. O kɔfɛ an ka jamanaden minnu sigilen don États-Unis an'olu fana ye ɲɔgɔn ye ka jamana kunkan kunnafoniw ɲɛf'u ye minnu bɛ tali kɛ jamana lakanakow kan a n'a yiriwa siraw. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ septembre kalo tile 21 don an ka wolomasiri tabaw ni o ye faamaw ye u ye maa 16 bila min tun minɛnen don u bolo ka d'a kan ani u tun sigan bɛ u la n'u tun tɛ Bamacikulu la minnu tun dakan bɛ Ber, Ɲafonke, Tonga, Tɔnbɔkutu ani Lere. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ u nɔ tɛ ni si la. O tɛmɛnen kɔ an ka faamaw b'a ɲini jamanadenw fɛ n'u ye fɛn ye siga bɛ fɛn mun na u ka ɲɛfɔli kɛ fangabonda min ka surun u la. Mɔptikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko taji sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ ka d'a kan a dɛsɛlen don a kelen-kelen feerelaw olu kɛlen don ka sɔngɔ yɛlɛ. Mara ɲɛmaa bɔra ka laseli kɛ karidon septembre kalo in kɔnɔna na k'a yira nin wale min bɛ ka kɛla nin ye kunbɛta tɛ ka d'a kan jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ la min b'a to taji bɛ nati teliya la walasa ka degun wuli ka bɔ jamanadenw kan. An ka minisiriso min ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma kunun arabadon septembre kalo tile 24 san 2025 a ye ɲɔgɔn ye kɛ ni jɛkulu ye jɛkulu minnu bɛ wulikajɔw la walasa ɲina biennale min bɛ taa kɛ Tɔnbɔkutu o baaraw ani o labɛnw bɛ se ka sabati cogo min na. Hakilina jiginna aw k'a dɔn ɲina biennale bolodalen don décembre kalo tile 18 ka taga bila 28 na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ waleju 333 dayɔrɔ la ni o ye la ville de 333 Saint ye. Nin jɛkulu in taara Tɔnbɔkutu septembre kalo tile 10 ka segin a 15 la ka taa jateminɛni kɛ biennale kɛko ɲuman na Tɔnbɔkutu. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw la. Laginɛkaw fɛ yen nɔ u ka jamana sariya sunba yɛlɛmani barow nun donna ni référendum ye ni o ye ka kala ta min b'a to jamana sariya sun bɛ se ka yɛlɛma. O kalataw kɛra jamanadenw fɛ jaabiw bɔra ka bin jamana ɲɛmaaw fɛ a yirala k'a fɔ ko 100 sara o 100 sara 90 taara jamanadenw fɛ k'u sɔnna. O b'a yira k'a fɔ ko sariya sun yɛlɛmali sɔn kɛra ma jamana ɲɛmaa min bɛna sigi o bɛ san 7 de kɛ fanga la. Burkinakaw fɛ yen nɔ cɛkɛda min ka baaraw ɲɛsinnen don baganw furakɛli ma a ye wulikajɔ dɔw kɛ Sankareyare sugu kɔnɔ Wagadugukaw fɛ yen nɔ arabadon septembre kalo tile 24 san 2025 a kun ye ka taga sɛgɛsɛgɛliw kɛ minnu bɛ bagan furaw feere sugu kɔnɔ. Jateminɛw y'a yira ko furakolon feerelaw cayara o min bɛna kɛ sababu ye ka bana bila baganw la walasa baganw ka kisi furajuguw ma k'u ka kɛnɛya sinsin o de ye nin wulikajɔ in ye. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.